nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ kɛnɛ san mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 12 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan. Bi araba novembre kalo tile 20 san 2024 kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali jamana fanga ka dɔgɔkun lajɛrɛ min bɛ kɛ araba n'a bɛ wele ko Conseil des ministres bɔra dɔgɔkɔrɔ tile 3 jamanatigi dankan Choguel Kogala Maïga bɔlen kɔfɛ ka kuma M5 RFP olu ka lajɛrɛ kɛnɛ kan. VOA Banbara ka bi laseliw la Mohamed Daɲugu ale bɛna walawalali kɛ an ye o ko kan. Bayangara n'a filɛ nin ye Mali jamana camancɛ fanfɛla la. Kɛlɛ ɲɛbɔla minnu sigilen don u ka dugu an'a laminiw na denw minnu caman labilalen don u yɛrɛ ma farala ɲɔgɔn kan cogo min na u bɛ se ka segin ka taa kalansow la ɲinan kalanta la. Tijani Wederagu ale bɛna o kunnafoniw lase. Farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ farafina gunkana ka ɲɔgɔndanba min bɛ wele ko CAN Maroc san 2025 donlantankulu minnu ye sebagaya sɔrɔ dɔnna ka ban kunu Eswatini gosira Mali jamana fɛ 6 farafina gunkana jamana 24 de bɛna tali kɛ nin ɲɔgɔndan in na. Siaka Traoré bɛna o lase ka fara an ka kunnafoni caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura a y'aw bisimila ka lase aw ma aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na ka bɔ studio 53 kɔnɔna la Washington DC aw ka bi Malikura kunnafoniw filɛ. Mali ka jamana fanga u ka dɔgɔkun lajɛrɛba min bɛ kɛ araba n'a bɛ wele ko Conseil des ministres bɔra dɔgɔkɔrɔ bi araba tile 3 jamanatigi dankan Choguel Kogala Maïga bɔlen kɔfɛ M5 RFP jabarani jɛkulu ka laseli senfɛ a ye kumakan minnu fɔ o tɛmɛlen kɔfɛ. Kunnafoni laban minnu bɛ o koɲɛ kan an b'a ɲini aw fɛ aw ka to VOA Banbara ka jabarani so ni radio fiɲɛ siraw a n'a ka bɔlɔlɔ siraw kan an bɛna tɛmɛ n'o ye k'o lase aw ma. An bɛ taa jamana camancɛ fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bayangara mara la Mali kɔnɔna la kɛlɛ ɲɛbɔla minnu ni olu ye u sigiyɔrɔw bila ka sabu kɛ kɛlɛ ye olu ka denmisɛn minnu bilalen don u yɛrɛ ma bɔlɔnkɔnɔnaw la caman de bilala tɔgɔsɛbɛn bolo kan walasa u ka se ka sɔrɔli kɛ ɲinan kalanta la. VOA ka kunnafonidila Tijani Wederagu ka bɔ Koro ale ye kunnafoni minnu sɔrɔ seereya la an ka ɲɛmadaw fɛ. Mali camancɛ yanfan na lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye ka kalanso caman datugu nin waati na. Nka o bɛna ta jamana ɲɛmɔgɔw n'u ka baɲumankɛtɔnw olu fana kɛn bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan mun bɛ se ka kɛ sababu ye denmisɛnninw olu bɛ se ka kalanso siraw sɔrɔ cogo min na. An filɛ nin ye Bayangara maa kuma dogolenw ka yɔrɔ la yan nɔ kalanso kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni labɛnnen don mun bɛ se ka kɛ sababu ye denmisɛnninw olu bɛ se ka kalan sɔrɔ cogo min na. An ka kalan na an bɛ kalan kɛ di lundi o samedi o kalan kɔnɔna na kalo 2 an bɛ dɔgɔnɔkan de kalan o kɔfɛ kalo 2 kɔfɛ an bɛ dɔgɔnɔkan évaluation kɛ o kɔfɛ an bɛ français kalan français fana jusqu'à juin. U ka fɔla laɲini min bɛ nin hakilina in na o de ye denmisɛnninw ka hakɛ n'o ye kalan ye o ka se ka d'u ma ka masɔrɔ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. O la i b'a jateminɛ maa kuma dogolenw dagayɔrɔ ani dugu kɔnɔnaw na kalanso kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔni labɛnnen don walasa denmisɛnninw olu bɛ se ka kalan sɔrɔ cogo min na. Usman Keleta ale ye kapo ɲɛmɔgɔ dankan ye hakilina in bɔra olu de la. Bisimilayi kɔfɛla la an ka ɲɛmɔgɔ au niveau régional académie disposition tara pour que centre u ka se ka dayɛlɛ site sanfɛ u ka denmisɛnw kalan waati nin kɔnɔna na min b'a to u bɛ se ka évaluer c'est-à-dire u ka ɲɔgɔndanw ka kɛ k'a jateminɛ min bɛ se ka bila classe min na k'o bila o classe kɔnɔ. Donc o fɛɛrɛ de tigɛlen don an bolo o tɛna kɛ bolokɔfɛ mɔgɔw ye fasodenw de don u n'a ka kan. O la i b'a jateminɛ dugu kɔnɔnaw na denmisɛnninw ka taa ni ka segin o kɔni nɔgɔyalen don kosɛbɛ. Denmansaw yɛrɛ ka hakilina na wale in kɔni na kɛ sababu ye ka olu den bɔ fɛn caman na. I n'a fɔ Kaja Jibo musolaka caman de bɛ site in kɔnɔna na minnu kɔni sewalen don k'u denw ye ka kalanso sira minɛ ko kura ye. An kɔni bolila ka na ne ka denmisɛn o y'a don kalan la tiɲɛ yɛrɛ la kalan diyara ne a ka denmisɛn to o kunfɛ o ka yaala yaala ka kɔkolon kɛ n'o ka o kɛ o y'a don kalan la a diyara ne ye halisa o ka an dɛmɛ denmisɛn ninnu ka taa ɲɛfɛ. Kalan kɔfɛ kɛnɛya yɔrɔw labɛnnen bɛ ɲɛgɛnw ni
ani o ye na ni ɲɛgɛn minɛnw ye saniya minɛnw o bɛ yen tɛgɛko minɛnw bɛ yen saniya ta fanfɛ fɛn caman nana di yan. Dɔgɔso tɔn tɛ o kɔrɔ de ye ko dɔgɔnɔ kan siginiden ni dɔw b'a fɔ ko dɔgɔnɔ alifabe an filɛ nin ye yan u ka centre dɔ la Bajangara denmisɛnnin kuma dogolen musolakaw de ka ca u la i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la denmisɛnnin musolaka minnu bɛ kalan kɛ yan nɔ a bɛ taa maa 200 maa 300 bɔ ɲɔgɔn la olu bɛɛ ye maa kuma dogolen ye u ka laɲini de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa u ka se ka tɛmɛ n'u ka kalan ye baw denmisɛnnin ka hakɛ fanba o bɛ tali kɛ kalan de kan karamɔgɔw cɛsirilen b'olu bolo minnu bɛ ka kɛ sababu ye u bɛ ka dege dɔgɔnɔkan na dɔɔni walasa kalo 2 kɔfɛ u na taa bamanankan ale ni faransɛ la Tijani Wederawogo kabini centre d'apprentissage temporaire la Bajangara site kɔnɔna na VOA Bambara o tɔgɔ la. Komi an tun y'a lase aw ma cogo min na Mali jamana fanga ka dɔgɔkun lajɛrɛba n'o ye conseil de ministre ye min tun kan ka kɛ bi araba bɔlen kɔfɛ a dɔgɔkɔrɔ VOA Bambara ka laselikɛla Mohamed Danyogo ale wulila ka se tɔnkulu ma min sigilen don jamanatigi dankan Choguel Kogala Mayiga lafasali kama ani ka fara kulu filanan kan o min fɛnɛ sigilen don finitigiw kɔkɔrɔmadonni kama an ka olu ka seereyaw lamɛn. Tarata tɛmɛnen maliden caman de bɔra k'o kunda centre international de conférence de Bamako kan ko ka taa Mali fintigilakaw kelen ka Kidali ta o san kelen ka o ɲɛnamaya ani bɔkun o filanan o tun ye ko premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale ye kuma minnu fɔ sibiri tɛmɛnen ko ka o kumaw ko ka olu kɔn Salum Babi n'ale bɛ CNT la an ka ale lamɛn. Ne na kuye ya c'est pour que ka foli kɛ maliyɛnw bɛɛ ka yira maliyɛnw la k'a fɔ vraiment an foyi t'an bolo ni Mali in tɛ. On va soutenir le Mali. Donc, on a qu'à Mali soutenir. Kaira Premier ministre là, aye minfo, ani an tate kele. Salum Babita kɔfɛ mun kɔni ye Mariam Sise n'ale fana ye musokulu dɔ o ɲama ye ale fana yira kɛnɛ in kan ka fɔ ko kuma min fɔra Premier ministre fɛ ko o ma taa olu jimi sira fɛ. A ye mɔgɔ a bɔra an jigi kɔrɔ parce que an ma sigi ni nin ye quoi c'était pas le moment a ka nin kuma ninnu fɔ voilà. O la sa Premier ministre ka kuma kɔnɔ sibiri tɛmɛnen a yira k'a fɔ ko fɛn caman de bɛ ka kɛ jamana mara la bi ko o tɛ ka sara a la. Boubacar Traoré n'ale fana ye jɛkulu belebele dɔ ɲama ye n'ale n'a ka maaw tunalen don ale y'a yira k'a fɔ n'i bɛ baara la ni fɛn tɛ ka sara i la a ka kan i ka walan sɛmɛ ale hakilina ta o ye o ye. Ne bɛ fɛn kunna fɛn tɛ ka sara n na fɛn tɛ ka fɔ ɲɛna o bɛɛ la ne b'o fɛn kelen nɔfɛ n t'o fɛn nɔfɛ dɛ i bɛ ko wɛrɛ de kɔ ne bolo n'o don dɔrɔn i kan ka démissionner mais n'i ma démissionner fo ka politicienne kɛ a ninnu bɛ nin kɛ n yɛrɛ fana bɛ nin kɛ pour que an ka ɲɔgɔn gosi an ka ɲɔgɔn kɛ ta ka se ka Mali la bi wallahi an hakili responsabilité min b'a bolo o ka girin o baara fɔsɔn ninnu ma quoi. Mun kɔni ye M5 RFP maaw ye n'o ye Choguel ka maaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen Premier ministre ale ye kuma minnu fɔ ko kuma jugu foyi de tɛ a la ko jamanajɔ kumaw dɔrɔn de don. Habib Dolo n'ale bɛ M5 RFP la an ka o lamɛn. Bon, je crois que PM Boli Munke n'a pas baillé là pour que à fois tu na abla barado de là à éco dysfonctionnement de ko barate kata que là donc à kaka leka parce que les jamana kono de on ka barala ka faut ko fem benendo ale ni fem mabe donc nema jamana chikuma ya kumala nema kuma jugu ya kumala bi araba doyen na mu ye conseil des ministres ye ale tun kan ka kuba nga ale bɔra a dɔgɔkɔrɔ o la bɔlɔlɔ siraw sanfɛ sa ma caman kɔni fɛ ko ni bɔlen a dɔgɔkɔrɔ ko gansan tɛ ko mun kɔni ye premier ministre ye ko a ka ca la heure nataw la fo ka taa bila donna nataw la k'ale sigiyɔrɔ kɔni ale bɛ sɔn ka bɔ o la Habib Dolo n'ale bɛ M5 RFP la ale ka yeta o tɛ o ye an ka la. C'est ni ta chien pour le conseil des ministres ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ne b'a bila hukumu kɔnɔna la je pense que discussion bɛ sen na an ka ɲɛmɔgɔw bɛ ka essayer ka ɲɔgɔn faamu o de la u ye conseil des ministres porté pour que mɔgɔ fɛn fɛn da kan don nin kuma in na u ka se k'a kɛ donc conseil des ministres d'abord pour que ka jamana kumabaw fɔ ni o y'a sɔrɔ ni situation bɛ ne fɛ a kun ka kan yɛrɛ conseil des ministres ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ. O la an bɛ yɔrɔ min na ko sisan bɛɛ kɔni bɛ k'i hakilinata di maa minnu hakilila k'a fɔ ko Choguel ale na bɔ a nɔ na ani maa minnu hakilila k'a fɔ ko a na to a nɔ na ko nka a tigɛra Dawuda la ko nin mun kɛlen filɛ nin ye ko a na cɛmancɛ fanga kɔni ale yɔgɔyɔgɔ kosɛbɛ. Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.
An bɛ taa Mali jamana cɛmancɛ fanfɛla la Mopti mara la cɛ marafatigiw taara bi dugudennin dɔ kan min bɛ wele ko Majama n'a filɛ de ye kilomɛtiri 25 o de b'a ni Jɛnɛ dugu cɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ k'u ye maaw ka sumanw caman ka fara forow jenini ka fɔ ka se bigan dɔw fagali ma. Mariam Kuyate VOA Bambara tɔgɔ la ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a koɲɛ kan a ye seereya dɔw sɔrɔ an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Ni wale in kɛla kunu 15h wagati tilero fana to dun tɛmɛlen kɔ dugudenw yɛrɛ ka fɔla ko cɛ marifatigi caman de nana bolimafɛnw na n'o ye moto ye ni ka sin ka na tabla maaw ka foro kɔnɔnaw la ka bagan damadɔ ka olu fɛnɛ ni faga. Dugu ni an b'a fɔ dugu ma Kese dugu à 3 km du village Majama. Donc mɔgɔ min bɔra o côté ne fɛ ka tɛmɛ duguma sira nin fɛ kana an ka mɔgɔ dɔw sɔrɔ dɔw tun b'a la ka ɲɔ gosi dɔw tilara ɲɔ gosili la min kan ka ɲɔ fara ɲɔgɔn kan quoi minnu min kan ka ɲɔ gosi olu balila ka u ye ɲɔ to en même temps ani machine nana kana tasuma bila ɲɔ tɔn na ka tasuma bila machine na en même temps so dɔ tun bɛ yen quoi so kelen o bali kɛ ale kɔnɔbara na ka so nin faga fali fila tun bɛ yen o fali fila nin fana faga dɔ fana ka ɲɔ jɔgɔ tun bɛ yen n t'a dɔn an b'a fɔ bamanankan a tigi y'a ka ɲɔ tigɛ ka ban f'a y'a fara ɲɔgɔn kan o tasuma bila o fana na o y'a essayé k'u tasuma bila dɔ fana na u bɛ na n'an ka mɔgɔw ye an ka autodéfense mɔgɔw olu natɔ ye a bali wuli. Majama ale ye dugu ye min ni Jɛnɛcɛ yɛrɛ bɛ taa kilomɛtiri 25 la dugu min don a dugu ka bon a dugudenw y'a jira k'a fɔ ko jadimaw bɛ u nɔfɛ a mɛnna sabula u bɛ fɛ u ka bɛnkan ta n'u ye nka dugudenw kɔni bannen don o bɛnkan ta ma o de kɛra sababu ye sa tuma bɛɛ jadimaw bɛ bin a dugu kofɔlen kan min ye a autoritéw ye sa maire Dakan ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ caman bɛ ka kɛ u fɛ yaasa ka se ka dugudenw yɛrɛ lakana an ka lamɛn. Majama ye dugu belebele di Majama ye sɛnɛkɛ dugu di Majama ye dugu ye min vraiment ni sɛnɛ bɛ ɲɛ an fɛ dun ka fa bɛ sabati an fɛ malo bɛ sɛnɛ an fɛ cogo min na ɲɔ bɛ sɛnɛ an fɛ ten mais banbanci ninnu u bɛ fɛ k'an dɛsɛ k'an ka suman ladon so ni degun b'an kan bi fo k'a dama tɛmɛ o bɛ ka mugu ci an kan cogo bɛ mugu ci an kan ten an bɔra so min na sisan mɔgɔ bɛɛ sera an ɲɛna dugu bɛ ci cogo cogo ala de b'a dɔn o kɔnɔna na an ka autodéfense an bɛ foli bila u ye kosɛbɛ o ni cɛya mais hali sisan ninnu dɔrɔn tɛ an ka autodéfense dɔrɔn tɛ wasa kɛ koyi an jigi ye armée kan ma gɛn u ka jɔ o jɔyɔrɔ la pour que population bɛ se ka wasa. Majama dugudenw kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni sɛgɛ kɔni tɛ fila ye k'u tɔɔrɔ la sabula tuma bɛɛ jadimaw bɛ binkani walew kɔni ta ka u sɛgɛrɛ o kama sa u bɛ weleweleli kan k'o bila ɲɛmaaw yɔrɔ. An ye fɛɛrɛ kɛ ka préfet écrit an ye préfet écrit ka situation ɲɛfɔ a ɲɛna sɔrɔdasiw ka kanmu bɛ fɛnkɛ la ye an y'o olu alerter u ka se ka an ka yɔrɔ sécuriser ka se ka patrouille kɛ pour que population bɛ se ka suman tigɛ ka don cogo min na an ye dugutigiw fara ɲɔgɔn kan commune dugutigi 10 ka tila ka o accompagner ni mairie mɔgɔw ye ka taa gouverneur fɛ yen ka taa sigi ka kɔrɔfɔ la yira la ka yira k'a fɔ an ka sigida bɛ cogo min na n'u ma ɲɛ an ma an ka samiya a bɛna tiɲɛ an bolo mɔgɔ banbanci ninnu ɲɛsinnɔ an ma ko fo k'an ka samiya de tiɲɛ u y'a essayé k'an ka sɛnɛ tiɲɛ an sera ka débrouiller ka yɔrɔ mun sɛnɛ an y'o sɛnɛ yɔrɔ mun ma se ka sɛnɛ an y'o to yen mun yɛrɛ de sera ka sɛnɛ wulila ka jɔ ko o de tɛ tigɛ ka don so ɲɔ tɛ tigɛ malo tɛ tigɛ an y'a lase gouverneur ma k'u bɛna disposition ta k'an magɛn o tile dama kɔnɔ sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔw y'an wele k'a yira an na k'a fɔ an ka hakili sigi fɛɛrɛ bɛɛ sigira sen kan pour que an yɔrɔ bɛ se ka lakana cogo min na an ka se k'an ka suman don hɛrɛ la ka se k'a dun hɛrɛ la o hukumu kɔnɔna na an nana don kungo kɔnɔ ka baaraw daminɛ o nana attaque daminɛ nin y'a siɲɛ 4 ye o b'an ka mɔgɔ attaquer kungo kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Majama ale dugu kelen tɛ gɛlɛya kɔnɔ nin waati in na sabula Mali cɛmancɛ bolo fɛ dugu caman de bɛ yen binkani walew bɛ ta ka u sɛgɛrɛ tuma bɛɛ jadimaw fɛ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.
Duniya kiiritigɛsoba Cour pénale internationale ye Mali jamanaden min ye finitigi kɔrɔ ye n'a bɛ wele ko Al-Hassan Ag Abdul Aziz Ag Mohamed Ag Mohamud ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Al-Hassan ye ɲangi a ka kiiritigɛw la bi araba k'a bila san 10 o kaso la ni makofɔlen in dɔnna n'a ka karogɛlɛya ni dankarili walejugubaw ye min kɛra Tombouctou o mara la. Ka da nin kan sisan an bɛna don jɛmukan ta ko filanan o kɔnɔna la o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka radio fiɲɛ siraw ni jabaraniso kan aw kan bɛɛ sɔnni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. Ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, Laginɛ ani Burkina Faso. Bi a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa sama don dɛ a ci limanaw fana ma. An balimaw an ka foli b'aw ye ko kura k'a lase aw ma k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw na ka bɔ studio 53 kɔnɔ Washington DC. Aw ka kunnafoniw an bɛ tɛmɛ n'o ye. Ameriki jamana ka lasigiden so min bɛ Ukraine jamana faaba kɔnɔ Kiev datuguna bi araba sɔgɔma bagabagalikanw bilalen kɔfɛ ka taa u ka lasigiden so ma k'a fɔ ko dangariliwalew bɛna ta ka ɲɛsin yen ma o kosɔn u ka lasigiden so ye wele bila Ameriki jamanadenw ma minnu bɛɛ lajɛlen bɛ Kiev ani Ukraine jamana kan k'u ka u yɛrɛ lasago yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw na Kayatu Tarawele ale b'o kunnafoniw walawala. Kangar nin dara Ukraine jamana ka armée ka gusiliba Rusi jamana kan ne l'Amérique ka maramafɛn dilenw ye u ma dugusɛjɛ de la yaasa ka se ka lakanaw sabati l'Amérique lasigiden so datugulen bɛna to kangar gɛlɛn gosira lasigiden so baarakɛla bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'u ka to yɔrɔ kelen na ka kɛɲɛ ni l'Amérique kɔkan ko kotigi so ka laselikanw ye minnu bilala u ka lasigiden so ka bɔlɔlɔ siraw fɛ l'Amérique ka lasigiden so ye laɲini kɛ l'Amérique jamana bɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u k'u yɛrɛ madugu kasara mana kɛ wuli fɛn ye o waati kelen kɔnɔna na l'Amérique lakana kotigi Lloyd Austin ye laseliw kɛ k'a fɔ ko Biden ka administration ye yamaruya di Ukraine ma fɛn min ye dugujukɔrɔ gɛlɛnw ye n'a bɛ wele nanzarakan na ko mine antipersonnel ne u dira u ma l'Amérique jamana fɛ awa k'u ka baara kɛ n'o ye joona yaasa ka sira tigɛ Rusi jamana ɲɛ kɛlɛkɛ kɛnɛ kan ni laseliw bɛ kɛ waati min na l'Amérique lasigiden so ka fara nanzarala jamana lasigiden so wɛrɛw kan minnu bɛ Kiev bɛɛ lajɛlen kun datugulen don Rusiw ka sanfɛ gosili bagabagali laseliw kɔfɛ Ukraine faaba kan a ka sarangani la kunnafoni sɛnsɛlaw ye a ka taama senfɛ Laos Austin ye a yira k'a fɔ ko ni taabolo bayɛlɛmali minnu kɛra kɔsada in na kɛra ka da Rusiw fana ka yɛlɛmabaw kan ka kɛɲɛ ni u ka kɛlɛ siraw taliw ye a ka fɔ la Rusiw ka kɛlɛkɛdenw minnu bɛ duguma de ka taga ni ka seginw ka ca kɛlɛkɛ kɛnɛ kan ka tɛmɛ u ka kulu minnu bɛ bolifɛn sennanima blendelenw kɔnɔna na kan k'o de sababu y'a kɛ Ukraine mago bɛ fɛn gɛlɛn dɔw la yaasa ka dɔbɔ u ka fanga la Rusi jamana ka kɛlɛkɛden caman b'a la ka Ukraine armée lasegin kɔ dɔɔni Donetsk mara kɔnɔna na ka taa jamana kɔrɔyan fanfɛla la. Kunun tarata Rusila jamanatigi Vladimir Putin ye sariya kura dɔ sigi sen kan ka yɛlɛma don a ka mugujugu cicogo la n'o ye arme nucléaire ye ni hakilina ninnu ma se ka bɛn Ameriki ka masayaso Maison Blanche ma ani ka fara Royaume-Uni kan fo ka se nanzarala kuluba ma n'o ye Union Européenne ye a yirala ka fɔ kunɲɔgɔn tɛmɛlen Washington ye laɲiniw kɛ min yamaruya dira u fɛ ka taa Ukraine jamana ma ka fɔ k'u ye mugujugu min d'a ma n'a bɛ wele ko ATACMS ko k'u ci u ni Rusi jamana cɛ kɛlɛ la ka taa Rusi jamana fanfɛ yɔrɔw la. An bɛ to kunnafoniw kɔnɔ an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan u ka ladala siraw fɛ fini kɔrɔ min lakodɔnnenba don min n'a bɛ dilan sanafaw ka siya fɛ n'a bɛ wele ko joba fini lakodɔnnen don Côte d'Ivoire jamana ka sira camanw fɛ sanko u ka ɲɛnajɛ siraw ni o ye furuw ye ka taa fara den bangeliw ɲɛnajɛw kan fo ka taa se sayakow ma ni fini kofɔlen n'a bɛ wele ko joba fini a nafa ye mun ye a bɛ dilan cogo di walasa an ka se ka dɔ ɲɛdɔn o la VOA ka kunnafoni dila Alpha Ka ale wulila ka taa a dilan
yɔrɔ sunkɔrɔ n'o ye man dugu kɔnɔna ye ka taa kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnenw ta an ka o lajɛ. Bi an nana jisedalaw ka yɔrɔ la olu minnu ka baara ye ka jise da ni ka a feere dugudenw ma ani k'a bila ka taa jamana kɔ kan. Maa minnu bɛ nin baara in kɛ yan o ye senufow ye nka jise ninnu tɔgɔ min bɛ a la a bɛ fɔ de ko Baɲi Yakuba. Walasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ an n'an gɛrɛ a baaralaw la sisan walasa u ka se ka dɔ fɔ an ɲɛna. Kofibiri Bamba bɛ jiseda baara la kabini a fitinin. Tiɲɛ don a ye min sɔrɔ u ka du kɔnɔ ka wolo ni ka mɔn jiseda cɛla o y'a to bi Kofibiri Bamba kelen don jiseda la dɔnnibaga ngana ye. Baara in min ni a tolen don sifinw bolo sabula maakɔrɔw fanga tɛ se. I ka mɔgɔba ninnu t'a kɛla a bɛ fisi demande ni kora ka se waati dɔ la an t'i permettre i bɛ se k'a kɛ. Jisefini b'i wele Côte d'Ivoire ko Yakuba Fani walima Jɔba Fani kamasɔrɔ o siya in de ta don nka olu yɛrɛ tɛ a dilan ten. Jisefini ni Burkinataw b'i wele ko Faso Danfani dɔnnibagaw ye senufow ye man dugu kɔnɔ. Jisefani ye farafina danbe donfini ye sabula a b'i dilan an yɛrɛ de fɛ yan ni kɔɔri ye. Kofibiri bi a kɛcogo bakuruba fɔ an ye. Ni sɛnɛkɛbaga ninnu ka kɔrɔ ne sɛnɛ o bɛ kɔrɔnenw bɔ ni kɔrɔnenw bɔra sisan n b'a jigin k'a bila usine na usine bɛ kɔrɔnenw fabriquer sisan a bɛ kɛ jisi ye sisan an bɛ taa san sisan jisi in san don n'a bɔ sisan an b'a to n'an k'a to an bɛ sɔrɔ k'a fɛngɛ sa k'a funu k'a bila teri la parce que a ɲiginna ka ban la a bɛ ja n'a jara sisan an bɛ sɔrɔ k'a mini. Bamba ko baara in ma nɔgɔn wa a gɛlɛmama yɔrɔ dɔ ye ni san nana sabula k'u bɛɛ bɛ girin ka wuli ni k'u ka jisejuliw ta k'u dogo hali ni a sɔrɔ ka dɔgɔ. Kofibiri ko ale bi a dayirimɛ sɔrɔ ni k'a ka denbaya labalo. Baara nin an b'a kɛ pour que ka famille ninnu ta en charge hali dɔɔni sɔrɔ la u ka fisa ni soɲari ye ni b'a kɛra nin sɛgɛsi a ka ca Ala fɛ i tɛ se ka dɛsɛ denbaya kungo la. Jiseda dɔrɔn tɛ Yakuba Fani dilanni ye k'a ban. Kofibiri Bamba ka baara kɔfɛ Jisefani n'a bi wele Jɔba Fani kalabagaw fana bi sɔrɔ k'u ta daminɛ. Siaka Bamba bi kuma a kalali kan. Ni a sera an fɛ yan i bɛna an bɛ dɔw kɛ ta fɛ yen an bɛ fara kɛ ni rɔbu ye modèle caman la rɔbu postale bɛ yen rɔbu a chapeau a fana bɛ yen o ni grand boubou petit broderie grand broderie a bɛ le ye. Tailleriya kɔfɛ Bamba Siaka yɛrɛ ye Jɔba ye a ko fini in ko ka gɛlɛn kosɛbɛ olu ka siya ma. O y'a fɛla Jaba Fani parce que an ye tradition bɛɛ basé ale de kan ni bɛ se ka furu ni bɛna furu kɛ nin fɔ Jaba Fani ye k'a la i bɛna taa furu nin kɛ i bɛna fɔ ko non bon fa a muso bɛna kɛ bon n fa cɛ ye n fa cɛ dɔ cɛ ye n fa dɛdɛ dɔw bɛna o bɛɛ kɛ Fani Jaba Fani ye k'a d'o ma même su ninnu dɔw bɛna su ninnu doni u bɛ fɔ i ye Jaba Fani b'a la. Jisefini kalabagaw b'u dama de olu fana tɛ dɔgɛrɛ fosi de dilan ni o tɛ. Yakuba Fani tɛ san n'a fɔ fini tɔw sabula bɛɛ fɛla tɛ a sanbagaw b'u dama n'a fɔ Yakubaw ani Côte d'Ivoire siya dɔgɛrɛw nka wagati kelen-kelenni dunanw fana bɛna a san Sauti Bamba ko ten. Client dɔw bɛ yan a ma dafe dugu ra a dɔw bɛ yan dɔw fana b'a Abidjan dɔw bɛ en tout cas partout de la Côte d'Ivoire souvent les pays wɛrɛ quoi o fana bɛ na ka na san fana. N'a fɔ bolola baara caman jisedalaw ko degunw b'u kan jisejulu siribagaw k'u b'a ɲini marabagaw fɛ u ka fɛɛrɛ sɔrɔ u ye nin ka guwa belebelew jɔ min n'a to ni san nana a tɛ tiɲɛni don u kun ani ko ka kɔɔri jise fana da nɔgɔya sabula ko kɔɔri bɛ sɛnɛ farafina tilebiyanfan dɔw fɛ ka caya n'a fɔ Mali ni Burkina Faso min ye jisefini kalabagaw fana ye olu k'u hamina ye sigiyɔrɔko ye. Finifeerela ninnu bɛɛ ka laɲini bi ko ɲɛmaw ka place ɲini ka di u ma min n'a to ni maa fɛn o fɛn nana man tourisme hukumu kɔnɔna la i ka se ka u lasɔrɔ yɔrɔ min sabula ko u degunnen don bi u bɛ yɔrɔ minnu na ko o tɛ u place ye wa wagati caman o ni lamɛnni maaw bɛ ɲɔgɔn na. Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la Man Côte d'Ivoire. Sisan an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ. Farafina ɲɔgɔndanba min bi ka kɛ Maroc jamana kan n'a bɛna wele ko CAN Maroc san 2025 jamana minnu sugandira olu dɔnna ka ban o kuncɛli baara min kɛra kunu Mali ni Eswatini ye ɲɔgɔn sɔrɔ sebagaya kɛra Mali ta ye 6-0 Siaka Tarawele ale b'an bolo ni waati in na nɛgɛ kan a bɛna ka n'o kunnafoni walawala Siaka i n'u la. Mariam Traoré i n'u la ka VOA lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kan
i y'a fɔ cogoya min na farikolo ɲɛnajɛ bunagu kan bi ta bɛɛ bɛ tali kɛ kali ta n'o ye coupe d'Afrique des nations Maroc 2025 n'o ye san 2025 ɲɔgɔndanw ye ɲɛ bɛ ɲɔgɔndanw n'o ye éliminatoire ye o tun kɛra kunun i y'a fɔ cogoya min na novembre kalo tile 19 san 2024 na jamana 24 minnu y'u ka sɛbɛn sɔrɔ k'u qualifiera u dɔnna nka jamana damadɔ b'a la minnu kɔni ye kɛnɛ ka siɲɛ caman nka dɔ fana b'a la ni siɲɛ filanan don n'o ye Comore ye nka balanako dɔ kɛra a kɛnɛ kan ka d'a kan jamanaba dɔw sera ntolantan bunagu kan farafinna olu tɛna ye Maroc kɛnɛ kan i n'a fɔ Ghana i n'a fɔ Guinée Conakry olu bɛ ye ka caya nka Ghana ta yɛrɛ kɛra balanako ye kosɛbɛ kosɛbɛ ka d'a kan sanmuga laban ninnu na Ghana bɛ ye nka Ghana binna o kɛra koba ye mɔgɔw bolo La Guinée fana ale tun kan ka ye nka ale ka kulu ɲɔgɔndan a ma se ka se sɔrɔ Tanzanie kan ale tun bɛ a ka kulu kɔnɔ jɔyɔrɔ filanan na tile 5 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ nka kulu ɲɔgɔndan n'o kɛra tile 6nan ye La Guinée ale binna Tanzanie kɔrɔ ale nana jɔyɔrɔ 3nan na Tanzanie ale tɛmɛna ale RD Congo o kulu kɔnɔna na min ye Mali ye i y'a fɔ cogoya min na Mali kɔni ye se sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ kunun Eswatini k'a ka tile 6nan ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan stade du 26 mars la Mali a ma hinɛ cogoya si la Eswatini kan tile 6 Mali y'o sɔrɔ kanankolo o kɛra Eswatini ta ye a bɛ fɔ cogoya min na ko terminé en beauté o kɔrɔ ye min ye ka nisɔndiya di sirantɔlɔntan n'aw ye nisɔndiya di Mali senkɔrɔmadenbaw ma ani malidenw bɛɛ lajɛlen ma kunun a kɛra ɲagariba ye an wulila an sera Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila dɔ ma n'a fɔ Aliyu Sidibe a y'a yira ka nin fara nin kan o bɛ labɔli kɛ a kɛra nisɔndiyako ye n'i b'a dɔn ko a kɛra fɛtiba ye Mali tun qualifiera ka ban tile 5 kɛnɛ kan an ka Aliyu Sidibe lamɛn a ka hakilinaw filɛ nin ye ani fana Aliyu b'a yira jamana minnu binna a bɛ ɲɛfɔli k'an ye i n'a fɔ Ghana ni La Guinée ani fana jamanaden tɛ yen sirantɔlɔntan bunagu kan bi bi in na BBC sirantɔlɔntan na an ka Aliyu Sidibe lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don. A balontan tiɲɛ na maa kun sigilen tɛ ni min ye o de ye k'a fɔ ka ciri 6 sɔrɔ ka don a balontan hali n'a sɔrɔ an bɛ se ka ŋaniya k'a fɔ ko Mali dɔlɔcilaw tun bɛ se ka sebaa sɔrɔ Eswatini kan nka k'a fɔ k'u bɛ se ka 6 sɔrɔ ka don bi an bɛ se k'a fɔ o de kɛra an b'a fɔ wulikajɔ belebeleba ye maa kun sigilen tɛ ni min ye bi an ka cɛdenw n'o ye Mali dɔlɔcilaw ye n b'a fɔ an bɛ se k'a fɔ u ka tile 6 in u y'a kuncɛ ni hɛrɛ ni baden ye parce que n m'a f'i ye tile 6 kɔfɛ n'a fɔra k'i ye jɔyɔrɔ fɔlɔ o ye 1 ye i ka kuru fana taara kuru 10 ani kɔ la donc o ye tare tare a bɛnna ni baarakɛ wagatiw ye parce que nɛgɛ kanɲɛ 16 o bɛ bɛn ni maa caman jigintɔ ye ka bɔ baarakɛyɔrɔw la donc o de bɛ se ka kɛ n b'a f'i ye o ye fan kelen wa fan filanan fana n ka jateminɛw la a bɛ maa caman kɔnɔ fana k'a fɔ ko Mali Eswatini déjà est ce que Eswatini an ka bakuruba la jɔyɔrɔ laban de ye donc est ce que koba don bilen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔni Eswatini ka fɛnkɛ Mali kɛrɛfɛ donc o bɛ se ka kɛ n b'a fɔ a taabolo filanan ye min y'a to jama ma se ka caya komi n'a fɔ kɔrɔlen La Guinée tɛna ye kan nata la wa Ghana fana tɛna ye kan nata la o de ye surprise belebeleba ye parce que jamana minnu don an bɛ se k'a fɔ jamanabaw don farafinna gun kan balontan nasira fɛ Ghana yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ misaliyala ale yɛrɛ delila ka kan in ta ka tɛmɛ n'a fɔra san 20 kɔfɛ ko c'est à dire que Ghana tɛna ye kan na ne bolo dusumakasi don ka taa Ghana a jukɔrɔmadonbaw kan La Guinée ta bon i b'a dɔn kɔsa in na gɛlɛyaba donna La Guinée balontanko la fo ka taa se u ka dege karamɔgɔ falenni ma donc o de la an bɛ se k'a fɔ o ni bi cɛ dege karamɔgɔ Kaba Jawara ale tali ni bi cɛ La Guinée ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Mariam Traoré ani Viwale Bembaw bɛ dan sigi bi farikolo ɲɛnajɛ kan ni Ala sɔnna araba nata an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna wɛrɛ kan ka bɛɛ lajɛlen fo a y'a kan bɛn. Nin diyara ye an ka foli b'i ye Siyaka Tarawele nin tun ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ye min bɛna dan sigi an ka bi Malikura kunnafoniw na ka foli ni tanuni kɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye k'aw t'aw sigiyɔrɔw la aw ka filɛli ko ɲuman ani lamɛn ko ɲuman na aw k'an bɛn waati wɛrɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la
fosi tɛ fɔ ye kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it?